Alijinɛ foro minnu jukɔrɔ, ala ka n'o dumuni don alijinɛ in kɔnɔ, ala ma a dira n'an ma n'u ma ka jɛ ye. Alijinɛdenw ka folikan alijinɛ kɔnɔ, n'a ala bɛn'u fo walima ni mɛlɛkɛw b'u fo walima n'u gansan bɛ ɲɔgɔn fo, salamu, kisi b'aw ma, o de don. Salamu aleykum. U bɛ balakɔrɔ sɔgɔma, salamu aleykum, i b'o balakɔrɔ ko mɛn. E cɛ, ni mankan ni tɔw tɛ kelen ye dɛ. Aa, b'a fɔ ko ne ala ka nɔ ne bɛ kɛ min ma ne ka fɛn, i bɛ cogo di? Karisa, i bɛ cogo di? Ɔ, i bɛ cogo di? Ne y'a fɔ ala ko n bɛ hɛrɛ la. I b'a fɛnsɛn sa, i bɛ jaabi tɔ fɛnsɛn ko Musa y'a fɛnsɛn cogo min. Bari i ye fɛn sɔrɔ, ma i tɛ min sɔrɔ wagati bɛɛ. Allahu akbar. Yala i ma filɛli kɛ wa? Cogo min ala ye ntalen gosi, o ye ntalen jumɛn ye? Kalimatan, kumakan min ye ka kumakan duman ye, n'o ye la ilaha illallah. O ni min ka kan, a bɛ komi yiriju misali min ye yiriju duman ye, n'o ye ntamaro-ju ye. Yiri in ju a sabatilen bɛ dugukolo kan, yiri bolo o kɔrɔtalen bɛ sanfɛ. Yiri in b'a den di o laɲini tuma o tuma bi rabbiha, n'a ma kɛ jɛ ye la ilaha illa b'o cogo la. N'i b'a fɔ dɔrɔn, don o don hɛrɛ bɛ jigin i kan, don o don hɛrɛ dɔ bɛ jigin i kan. Ayiwa, ya rabbi, ala ka nɔgɔya. Allahu akbar. Ala bɛ nkalon gosi linnas, maaw ye a dɔrɔn mɔgɔw yazak u na se ka waajuli minɛ i yɛrɛ k'i se k'i miiri nin kɔrɔ la. I tɛ la ilaha illallah ja dɔn fo ni maa sara, n'u bɛ t'o o bilasira n'a ye. O yɔrɔ la, i yɛrɛ b'a ka dɛn, i b'a nata ko ala, ala ka nin kɛ n ye. O de bɛ layi ko ni n sara la ilaha illallah, o tuma o bɛ fɔ fɛn fɛn na, o fɛn o ye ala sɛbɛ ye. Mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ fɛn min fɛ i satuma, o de ye ala sɛbɛ ye. Allahu akbar. An ka taa kumakan misali min ye kumakan cɛjugu ye, n'o ye kafiriya ye, a bɛ komi yiri misali kabisati, miiri cɛjugu ye, n'o ye basan sɛrɛnin ye, a lɛsiri tigɛlen bɛ min fawqil ardi, dugukolo sanfɛ. N'a a bolo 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 mana da dugukolo fan kan, a bɛ nugu o fɛ. Furabulu bɛ yɔrɔ o n'o dara dugukolo kan, o ye dili dɔ ye, yiri kelen t'a la, basan sɛrɛnin. Basan sɛrɛnin, basan sɛrɛnin, halisa a bɛ ban ale. N'i y'a a den bɛ komi nsɛrɛ den nka sa a ka misɛn, nka sa a ka kunna dɛ, a ka kunna kosɛbɛ. A b'o ni jiwoyo y'a cɛ ka na sisan, jiwoyo nin na, o nana cɛ ka taa n'a ye. N'a taara n'a ye yan fɛ ka taa bila yen, a dalen bɛ yɔrɔ min, ni sumaya bɛ yen dɔrɔn, a bɛ nugu yen. Sisan fura dumanba kosɛbɛ, sa fura dumanba, sa tɛ don a tu rɔ n'a bɛ yɔrɔ o sa. Ni saw ye ɲɔgɔn kin, han, ni dɔ kɛra komi a bɛ taa sa, a bɛ taa na fura bulu bolo ka na k'a mɔ a la, a bɛ wele, o b'a daminɛ tun, ale de don. Allahu akbar. Ayiwa. وما بزرع Ah ah ah. Awɔ, kosɛbɛ. Komi a gwa faso kɔnɔ, i b'a sɔrɔ turu bɛ se muso ma kalo kɔnɔ siɲɛ kelen dɔrɔn, siɲɛ kelen. N'a n'o don, n'o tɔɔrɔ bɛ yen, maaw ka kana kuma, maaw kana f'u ka dumuni kɔ, i kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ. Sariyatigiw ye nɔgɔya k'i ye, i b'o don min n'a tɛmɛna, i b'a sara. Nka sa n'o bɛ kɛ, i bɛ to ka i bɛ paniya kelen ɲɔ, paniya kelen, han, a kɛra sigiriga ye o, a kɛra o jukɔrɔta ye o, a mana dɔgɔya cogo o cogo, i b'o bɔ k'o di. N'i b'a sara wagati min, i b'o da, i b'o di fantan dɔ ma. Awɔ, o y'o de ɲini. Ala kɛra ye balimaya don sabaw ni ɲɔgɔn cɛ. U y'a fɔ k'u b'a labila, ma labila o sabaw ma sɔn. U ma labila. A fɛn min kɛra, u ko bɔn ko i balima don i ni karisa cɛ. I ka nin k'i balima ye. A ko bɔn ala kɛra n sɔnna. N ye n ka wari tila fila ye, n bɛ tila kelen d'a ma. N ka du n y'a tila fila, kelen y'a ta ye. Muso fila bɛɛ mɛ n ye kelen bila a k'o ta. Ko ka muso ninnu t'u bolo, wari ni wari in sɔrɔla muso bɛ sɔrɔ. Awɔ denmuso minnu bɛ yen n'olu b'u bolo u k'o d'u ma. I balima min n'o denmuso bɛ yen i bɛ t'o ɲini ka na di i balimakɛ in ma. O de ɲininen don. U y'a kɛ, dɔw ko k'u b'a kɛ, sabaw ma sɔn. Ko ko k'o muso to yen, ko ka sugu fiyɛ yɔrɔ yir'u la dɔrɔn. Allahu akbar. Ma min qarari ma wuli sabati barada la yirin ju ye. Ala bɛ maaw nɛn sabati amanu maa minnu mana limaniya a b'o nɛn sabati ni kɔrɔfɔ ye min ye kɔrɔfɔ sabatilen ye n'o ye la ilaha illallah ye wilayati ɲɛnamaya kɔnɔ min kuntagala ka surun ani lahara fana a b'o nɛn sabati danjire toyinibagaw n'o ye kafiru ye ala b'olu lafili ma ala bɛ fɛn wale yasa ni fɛn baara y'a diya. Ne ka kuma ye min fɛ yɛlɛma filɛli kɛ wa ka taa maaw ma badalu ni'matallah maa min Alahu taala ka nɛɛma ma falen k'a kɛ kafiri ye n'o ye kuresiw ye maa minnu y'u ka maaw lajigin daaral bawari halakili du kɔnɔ daaral bawari halakili du ni dutigi kɛra kafiri ni denw tugur'i kɔ i ye den bɛɛ don jahanama kɔnɔ jahanama ni ma darul bawari dɔ de jahanama ye yaslawnaha ale bɛ don jahanama kɔnɔ sabati yɔrɔ cɛjugu yɔrɔ ni jahanama kɛra maa min sabati yɔrɔ ye kafiru ye sinaw kɛ lillahi Allahu taala la mun ka se ka maaw lafili an sabilihi ka bɔ a ka silamɛya sira donni ma ya Muhammadu a f'u ye aw kafiru k'aw yɛrɛ damu a ka diɲɛ in kɔnɔ a k'a dɔn a laban yɔrɔ ila naari bɛ ka taa jahanama tasuma de ma. Ya Muhammadu k'a fɔ a fɔ n ka jɔnw ye jɔn minnu limaniyara musalata k'u ka seli jɔ k'u ka jaga bɔ kabini nafolo la razaqnahum masa y'u garisɛgɛ nafolo min na u ka saraka bɔ ala dogo la wa alaniyata ani kɛnɛ kan min qabli an ka kɔn don nali ɲɛ la bay'un kuma bɔlifɛn tɛ nafa ɲɛ don min na wala khilalun teriya tɛ nafa ɲɛ don min na n'o ye alikiyama don ye. I ni mumini de ka jaw de da ka di i la kana kafiri k'i teri ye da alikiyama don n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn lahillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun. I terikɛ cɛkɛ walima i terikɛ somakɛ la ilaha illallah a b'a seri ɲɔgɔn kan de. Ni limaniya lafura kɛ. A bɛ fɔ silamɛ ma ko n'a dama terikɛ soma ye n ko ye munafigiw de ko ye n ma b'olu de kan kamanagan masa ale de ye masa ye ale de ye sankolo 7 da a ye dugumakolo 7 da a y'a teri maa ma bɛɛ tan. Allahu akbar ala ye ji jigin ka bɔ san nɔ fa akhraja ala ye bɔli kɛ ni ji ye kabini yiriden damumaw la o kɛ garisɛgɛ ye aw ye ala ye kurun kolo aw silamɛw ye mun ko kurun ka boli filibari yamarukan ye ala ye kɔw kolo aw ye a bɛ taa kɔ bɛlɛn k'a jɛgɛw minɛ ala ye tile kolo aw ye a ye kalo kolo aw ye ka tile kolo aw ye sisan a ye fɛn dilan énergie solaire dilan tile fanga la o tuma tile dara anw de kama. Donc dɔɔni dɔɔni i y'a daminɛ sisan a bɛ yan fa bɛna se yɔrɔ dɔ la ayi i tɛ kuran tɛ mɛnɛ i fɛ yɛrɛ bilen a bɛna don dɔ la dɔɔni bɛ taa cogo dɔ la nka sa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a ɲɛdɔn u tɛ sɔn k'o kɛ u b'a fɔ ko n'o y'o kɛ k'olu ka marchandise tɛ san u bolo u ye fɛn sɔrɔ sisan mɔgɔw de boli n'a ye ni kuran tɛ ni pétrole tɛ i tɛ essence k'a la fo ka taa Makan. Allahu akbar wal qamara ala ye kalo kolaw ye daa'ibayn o fila kɛra bolifɛn fila ye u ka politiki kɔnɔ. Ala ye su kolo lakum aw ye mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka sabati k'a lafiɲɛ bɔ su kɔnɔ a ye tile kolo aw ye mɔgɔ sɔrɔ a ka taa ka sabantiya ɲini o kɔnɔ sugu fiyɛw la ala y'aw sɔn min kulli ma kabini fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a ye ala deli fɛn o fɛn na a y'a bɛɛ dɔ d'aw ma aw muminu n'a ko k'a bɛ jateli kɛ ni'matallah Allahu ta'ala ka nɛɛma la a ye nɛɛma min d'aw ma n'aw k'a b'a dan a t'a dan dɔn innal insa nka sa adamaden kafiri sa o kɛra yɛrɛ tɔɲɔna jugu ye a kɛra fitiriwale jugu ye ne ka waati ko suma ni nabila Ibrahima ko ya ma hadal balada e ka nin dugu in ye a dugu hakili lasigilen ye e ka ne yɔrɔ janya ani n denw an ko dala sinama an kana se ka jow bato ya an ma i k'a dɔn jow na kasiran o ye maa caman lafili kabini maaw la n'u batoli ye o de kosɔn mɔgɔ min ni maa min tugura ne Ibrahima kɔ la ilaha illallah kan i k'a dɔn o tigilama min ye o ye ne dɔ ye maa min ni maa min ye ne ka yamarukan sɔsɔ fa innaka i k'a dɔn e Alahu taala e de ye kafari masa ye o tigilama ye rahimu e de ye hinɛ masa ye o tigilama la ya anw ma i k'a dɔn ne Ibrahima askantu ne ye lasigili kɛ n den dɔw ne ye Ismaila n'a ba Hajara ne y'u lasigi kɔkolon kɔnɔ min ye sɛnɛkɛyɔrɔ tana ye n'o ye Makan ye n y'u sigi i ka so yɔrɔ alharami min ye hɔrɔmaso ye ya anw ma ne y'o kɛ mun kosɔn u ka se ka seli jɔ e ka dusukun dɔw kɛ minan nasi kabini maaw la n'o bɛ kanu ilayhim ka t'u ma e ka nabilayi Ismaila n'a ba n'a a nɔfɛmɔgɔ ye k'u garisɛgɛ diɲɛ yiriden dumanw na a dɔrɔ olu yashkuruna bɛ se ka barika da ye Alahu taala ye ala y'a ka dugawu jaabi yiriden fasɔn fasɔn n'i b'a ye dugukolo kan n'i sera Maka a bɛ yen yiriden fasɔn fasɔn n'a bɛ dun n'i sera Maka a bɛ yen Alahu akbar e t'a fɔ yakuya k'a ye kɔnɔna juguya k'i la a y'a bɛɛ ye a y'a bɛɛ dun a bɛɛ ale y'a bɛɛ dun min bila kɛrɛfɛ o y'a bɛɛ dun ɔwɔ jabɛti bɛ n na jabɛti bɛ n na ja Bamakɔ don yan n tɛ sukaro dun la ilaha illa u y'a bɛɛ fiyɛ Allahu akbar ya anw ma i k'a dɔn ya Ala tigi tigi e Ala bɛ fɛn kalama nukhfi anw adamadenw bɛ fɛn min don an kɔnɔ i bɛ fɛn kalama nu'linu an bɛ fɛn min bange ma yakhfa min shay'in foyi den kelen dogo ala Allah Allahu ta'ala la dugukolo kan fɛn tɛ dogo Ala la fi samai sankolo kan sanu naani sabatilen o bɛ masa ye masa min wahaba Ismaila masa min Ismaila den ne Ibrahima ma alal kibari ka sɔrɔ si kɔrɔyalen bɛ a don a si bɛ san 99 na wa Isaka a ye Isaka di a y'a sɔrɔ si bɛ san 112 la i k'a dɔn ne ma lasamiu du'a ale de ye jɔn ka dugawu mɛnbaga ye ya ma e ka ne Ibrahima kɛ muqima salati seli jɔbagaw dɔ ye ani n den dɔw fana i k'olu kɛ seli jɔbagaw dɔ ye ya anw ma e ka minɛni kɛ du'a ye ne ka dugawu min ni n b'a kɛ i k'a minɛ ya anw ma e ka yafa ne Ibrahima ma ani n fa ni n ba ma nin ye don y'a sɔrɔ a ma dɔn fɔlɔ k'a fa ye kafiri ye ani ka yafa muminu ma don min yaqumu hisab ni kɔlɔsili bɛ don don min alikiyama don ye nabila Ibrahima y'o dugawu kɛ ka ban a b'a da dugawu minɛ na o de bɛ se an bɛ taa an n'an taara Maka i bɛ taa i bɛ i mago bɛ malo fasɔn min na i b'o ye i b'o san o de bɛ kɛ dumuni ye i mago bɛ sɛ fasɔn min na a mɔnen n'i ko n b'a jeninen de fɛ furu la b'o na nati n'i ko n b'a jeninen de fɛ ten tasuma la o b'o las'i ma n'i ko n b'a jirannen fɛ o b'o las'i ma n b'a a balabalalen fɛ o b'o las'i ma i mago bɛ min na Allahu akbar e kana Allahu ta'ala bisigiya ghafilan ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma ya'malu zalimuna yɛrɛsɛbɛmɔgɔ n'o ye kafiru ye baara min kɛ Ala ɲinɛnen t'a kɔ innama Ala bɛ ka makan kafiru makɔnɔ yawmin ka taa don dɔ di ma tashkhasu labsaru adamaden ɲɛkisɛ fila bɛ cori don min kɔnɔ muhti'ina hala kawni adamadenw kɛra gɔniyaliba ye ka taa Ala ma maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'i kunkolo kɔrɔta Maa kelen si ɲɛ kɔ min tɛ segin ilayhim ka t'u ma la ni siran kosɔn bɛɛ jɔlen bɛ k'i kunkolo kɔrɔta ɲɛ corinen bɛ ala kɛra ko k'o don k'a sɔrɔ bɛɛ lankolon don an ma Ayisa ko waasa waasa yaa ne ka lawura a ko i t'i bɔ ye wa waasa waasa a ko don doni bɛ maa bɛɛ ko min tɛ maa mago tɛ maa lawura la ka miiri adamaden bɛ lawura la a y'a sɔrɔ doni t'i kun 20 juillet tɛmɛna anw fɛ yan i ma yɛlɛ dɛ n ko 20 juillet tɛmɛna anw fɛ yan la ilaha illallah ka hami mɔgɔ wɛrɛ ka du la i hami b'i yɛrɛ o de kelen bɛ ayamila o y'a dɔ ye. Allahu akbar an ka taa wa afidatuhum ya dɔn o ye k'ale bɛ a bi Azara ko Azara k'a wolo fa yɛrɛ tɛ k'a fa ncinin de don awa a bɛnakɛ de don ko wolofa sara ka sɔrɔ a ma bange Cheikh y'o de fɔ Cheikh y'o de fɔ Allahu akbar وصاحب الزرع أو الحصاد فطرهما أبيها بالمرصاد وراعي في الصيد وطالب لما ضل وطارد لما ni maa ka ɲɔtigɛ wagati bɛnna walima ka citigɛ wagati bɛnna sunkalo ma o ye sahibu zara ye ɔ ɲɔ tigɛ tuma n'o bɛnna sunkalo ma awil hasadi walima ɲɔtigɛ tuma bɛnna sunkalo ma fituruhuma olu fila k'i min u b'i ha sariyatigiw y'o daga bil mirsadi i bɛna sara kɔfɛ i y'a faamuya bɔn kelen wa talibin lima dalla sisan i ka misi tununna i ka so tununna i ka ɲaamɛ tununna i ka saga tununna i bɛ t'o ɲini o ɲinini bɛnnen bɛ tilema wagati ma sariyatigiw jɛnnen b'i ma i k'i min ka t'o ɲini n'a yɛrɛ i b'a don sara walima wa taridin lima paridi ye jumɛn ye kɔnɔgɛn wagati bɛnna sunkalo ma e bilara ka taa kɔnɔgɛn na kɔnɔgɛn tɛ ya boli boli ni kuma kulo kɔ o ka jugu sunbaga ma n'i y'i min o kosɔn sariyatigi ninnu daga i y'a faamuya nin dagalen don ayiwa an ka taa o y'a fɔ i ye datuma y'a sɔrɔ adamadenw dusukun awa anw dusukun bɛɛ lankolon don bɛɛ dusukun lankolon don o don n mana bɛ dusukun bɛ miiri jigin fɛn dɔ la n'a y'a sɔrɔ fɛn de b'a kɔnɔ ni dusukun bɛɛ lankolon don. Masakɛ m'a fɔ o san Tunisikaw ye a bɛ bɛn masakɛ y'a fɔ o san a y'a fɔ o san Nizɛrikaw ye a bɛ bɛn a ma kɛ gansan dɔnnibagaw de ye fatuwa di dɔnnibagaw de ye fatuwa di fatuwa dira parce que fatuwa di kun ye n'i y'a mɛn ko fatuwa fɛn minnu bɛ yen ni maaw t'a dɔn n'a kamana gan b'u la u bɛna dɔnnibaga fɛ yen i ka kunnafoni d'u ma i bɛ kunnafoni min di u b'a fɔ ko fatuwa o fatuwa de dira olu fɛ dɔgɔtɔrɔ de y'a fɔ ko n'an adamaden ma sun bila sisan ko bɛɛ bɛ sa tilema fɛ Libi ta kɛra tile taara 50 combien degré téléphone en 50 combien de degré tile taara o de la tile ban fɛ u ye mobili ta bɛɛ k'i min ko bɛɛ k'i min o kunnafonidibagaba dɔ nalen bɛ bi a b'an fɛ zawiya kɔnɔ yan dumul nafa dumul nafa dɔnnibagaw fɛ yen minnu bɛ taa ɲininka ka kiiribaw ɲininka olu ko la a nalen bɛ sɔnna ma walahi kalannen don a bɛ sanfɛ a nalen bɛ Muhamadu yeli kama n y'o fɔ aw ye ka bila ni kalan wulila ni min sera ka taa fɔ i b'a fɔ ni ma se k'a fɔ i bɛna don dɔ la i n'a bɛna ɲɔgɔn fɔ n teri sɛbɛnba don wagati la a bɛna wagati kɛ ne yɛrɛ fɛ yan han awɔ min nana sɔrɔ Alahu akibaru ya Muhamadu e ka mɔgɔw bagabagali don ɲɛ lazab n'u ma don min n'o ye alikiyama don ye maaw b'a fɔ zalamu maa minnu y'u yɛrɛ k'u to ni kafiriya ye ya anw ma e ka anw makɔnɔ ila ajalin ka taa tijali ma tijali min ka surun n'o kɛra i ka wele k'an n'o jaabi an na tugu i ka kiraw kɔ yala olu ma kɛ wa yala awalam takunu yala aw kun ma kɛ wa n'aw kun y'aw kali ka kɔn bi don ɲɛ aw m'a fɔ kafiriw m'a fɔ ko wulili kelen tɛ lakum aw la ka bɔ diɲɛ kɔnɔ yan ko diɲɛ tɛ wuli wa sakantum aw kafiriw sigira maaw sigiyɔrɔ la zalamu anfusahum maa minnu yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya baara ye bangeni kɛra lakum aw ye cogo min faalina anw masa ye baara min da o mɔgɔw ka o bangena ye a y'o dɔn an ye ntalenw gosi lakum aw adamadenw ye kuranɛ kɔnɔ a ma se ka miiri baati u ye dabali siri ala kira la u ka dabali juru la u ye dabali min siri o b'a la yɔrɔ ala b'o kalama minnu yɛrɛ kɛnɛ kan a b'a bɛɛ ɲininka olu ka dabali ma kɛ ayi ni ni nafi de han wa in kana makru u ka dabali ma kɛ litazula aljiba mun kosɔn kuluw ka wuli ka b'u nɔrɔ dabali in kosɔn ala kira de ye dabali kulu ye ala kira de ala y'o de fɔ ale de ye kulu ye u ka dabali tɛ se ka kulu wuli ka bɔ a nɔrɔ e kana Alahu taala bisigiya mukhlifa wa'dihi a ka layidu sɔsɔbaga ye a ye layidu min ta a ka kiraw ye k'a dɔn Alahu taala azizun alayhi xalawuli masaya a ka masaya kɔnɔ ala ye tajuru sara bɔ donko ye e ka don ko suma n'u bɛna dugukolo mafalen an filɛ dugukolo min kan u bɛna an mafalen ghayra lardi dugukolo wɛrɛ la min jɛlen bɛ alama kusa min kɔrɔ u bɛna sankolo mafalen ka bɔ yen ka sankolo wɛrɛ bila o nɔrɔ danfɛnw bɔra ka taa ala sɛgɛrɛ masa min ye masa kelen ye masa min ye karabali masa ye ya muhamadu i bɛ filankafow ye alikiyama don u ferekelen bɛ jɔlɔkɔw la nɛgɛ jɔlɔkɔw la ka taa sɛtanɛw ma u ka duloki min kasara ni o ye gasara ni gitɔrɔn dilanlen k'o kɛ duloki o de bɛ don i kan na a gitɔrɔn n'i ye gitɔrɔn kɛ duloki ye k'o don i kan na ni tasuma donn'o la tasuma bɛ mɛn o la dɛ Allahu akbar tasuma bɛ datuguli kɛ jahanamadenw ɲɛda la ala nana ni alikiyama don ye min kosɔn a ka ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen sara fɛn sara la ni mana min baara i k'a dɔn Alahu taala ala ka kɔlɔsili ka teli kosɛbɛ bɛ diɲɛ bɛɛ kɔlɔsi ka bɔ sɔgɔma sani midi cɛ kuranɛ min filɛ kuranɛ ye laseli ye maaw ma waliyundiru kuranɛ nana mun kosɔn u ka mɔgɔw bagabaga bihi ni kuranɛ ye de kuranɛ nana huja minnu b'a kɔnɔ dabu ye kun ye mɔgɔw k'o dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ala ala ye masa ye wahidun masa kelen pe don waliyadhakkara ulul albab kuranɛ nana mun kosɔn hakilima dungew ka se ka waajuli minɛ n'a ye suratul hijr ni hijr ko fɔ suran ye makanka don tisun wa tisuna aya aya 99 bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alif lam re Allahu alam bi muradihi bi dhalika aya minnu filɛ ni nin ye kitabu ka ayaw ye ni nin ye kalanfɛn ye kalanfɛn min kɛra bangenibaga ye n'o ye kuranɛ ye fɛn ka ca yawaddu lladhina ni maaw bɛna nata kafaru maa minnu kafiriyara ɛ n'a sɔrɔ n'olu kun kɛra musulimi silamɛw ye alikiyama don ɛ ala silamɛw niyɔrɔ mana di kafiri mana to k'i ye ɛ alihali ne yɛrɛ tun ma kɛ silamɛ ye Alahu akibaru ya Muhamadu o to yen u ka dumuni kɛ diɲɛ in kɔnɔ u k'u yɛrɛ daamu n'u ka diɲɛ in ye Nata kuntagalajan k'u sugula ka bɔ ala bato ma wajibi don ya'lamuna wa k'u bɛna laban min na u bɛn'o dɔn anw masa ma halakili kɛ dugu kelen si la wala ha kitabun bi k'a sɔrɔ sɛbɛnnifɛn bɛ dugu in ye min ye sɛbɛnfɛn dɔɔni n'o ye tijali ye tijali dɔɔni bɛ dugu in na maa tasbiqu manton kelen tɛ koɲɔgɔnyali kɛ maa tasbiqu min ummatin manton kelen ma kɛ n'o bɛ koɲɔgɔnyali kɛ a ka tijali la wa ma yastakhirun o tɛ yakari ko bɔ ma man kafiriw ko ya e cɛ o ya ayyuha alladhi ya e cɛ o o ye kuranɛ jigin cɛ min kan an kan b'e de ma innaka i k'a dɔn e e fatɔ de ye ɔ o ma taa tɔgɔ ko e cɛ o kuranɛ jiginnen min kan an kan b'e de ma e ye fatɔ de ye ala ko cogo di 14 de ko law ma ta'tina a mana kɛ n'i kun sera ka na aw ma ni mɛlɛkɛw ye u ka seereya k'a fɔ e ye ala ka ciden ye ne kɛra mina sadiqina tiɲɛtigi dɔw ye ka kɔrɔfɔ la mɛ ala ko cogo di a ko ma tanazzalu malaik mɛlɛkɛw kɔni tɛ jigin illa bil haqqi fo u bɛ jigin ni tiɲɛ de ye ka taa kafiri faga walima i ta silamɛ de nisɔndiya nin dɔrɔn don mɛlɛkɛw tɛ jigin ka b'u ka poste la n'o tɛ Allahu akbar mɛlɛkɛw ma kafiriw ma kɛ mɛlɛkɛw jigin tuma la munzarina ɲɛnafilɛ fɛnw ye k'u ka tuubi anw masa anw tigitigi na zikira anw de ye kuranɛ jigin wa inna anw masa lahafidun anw ye tanganibaga ye kuranɛ la maa tɛ se ka dɔ fara i tɛ se ka dɔ fara a kan i tɛ se ka dɔ bɔ a la i tɛ se k'a yɛlɛma ka k'i sago ye n'i b'a yɛlɛma dɔw ko karamɔgɔkɛ i ye nkalon tigɛ denmisɛnnin de b'o f'i ma ko k'a ko i ye min fɔ k'o tɛ Allahu akbar wallahi anw masa ye kira caman ci ka fɔ e Muhamadu ɲɛ fi siya ila fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnen jama fara faralenw cɛrɔ ma yati min rasulin kira kelen ma na fɔlɔ kafiriw ma illa kanu fo fɔlɔ kafiriw kun kɛra u bɛ yɛlɛbɔnna kɛ bihi ni kira in ye komi i ka maaw ye yɛlɛbɔnna kɛ la cogo min kiraw nkalontigɛyali anw masa y'o don kaza fi qulubil mujrim kafiri bɛ dusukun na kazalika nin cogo in de la o tɛ limaniya bihi ni kira ye awɔ n fana bɛ fɛn min f'i ye maa fɔlɔ tɛmɛnenw ka sira tigɛ tɛmɛnen ni ala bolo ni maa maa ye kira nkalontigɛ an bɛ lasaba de kan k'i ka ko ban a mana kɛ n'anw masa kun ye bonda dayɛlɛ kafiriw ma ka bɔ san nɔ n'u yɛlɛl'o fɛ n'u labanna yarujuna n'u bɛ yɛlɛ fi o bonda in bɛ ka taa sanfɛ walahi o jiginnen kɔ u kun bɛna f'i ye innama sukirata innama o ye anw ɲɛ kɔrɔtɛya de ye o kuma bila anw anw ye maaw ye anw ye maa kɔrɔtɛlenw ye ko tiɲɛ tɛ an ye min y'a sira fɛ o tɛ tiɲɛ ye wallahi anw masa ye buruju 12 kɛ fi samai sankolo 7 la anw masa ye sankolo masiri a filɛlibagaw ɲɛlɔ ni dolow ye an ye sankolo tanga min kulli shaytani ka bɔ shaytani bɛɛ ka lamɛnni ma min kɛra faralakɛdenw fɛn ye fa mana kɛ shaytani min n'i taara mɛlɛkɛ ka kuma suɲɛ shihabun ni tasuma mɛnɛ y'i nɔ don a bɛna min kɛra bangefɛn ye a bɛna i so ka taa bɔ i kɔfɛ dugukolo anw masa de ye dugukolo fɛnsɛn rawasiya kuluba sabatilenw an y'o fɛnsɛn dugukolo kan anw masa ye foni kɛ dugukolo kan ɲɛfɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen na mawusuni min kɛra sumanfɛn ye malikaw bɛ yen n'i ko sanji jeli hakɛ jeli jiginna o b'a sanji hakɛ f'i ye ka a kilo hakɛ f'i ye ka ɛ tonnage hakɛ f'i ye. Tɔgɔtɔgɔnin t'a la a tɛ a tɛ a tɛ a tɛ ɲuman fɔ a kɔrɔw ma n ko de b'a to ni tɔgɔtɔgɔnin m'a minɛ a bɛ jeni minɛ. Allahu akbar balo sira an y'o kɛ lakum aw adamadenw ye dugukolo kan an ye maa ka balo d'aw ma kan lastum aw ma kɛ biraziki garisigɛbagaw ye maa min i b'a fɔ ko n ka so so bɛ dumuni min kɛ i b'a bɔ a bɛ magasanba falen b'an bolo ka bila o ye réserve ye o ye réserve ye i bɛ ka min dun sisan La ilaha illallah. Wa ma nunazzilu diɲɛ garisɛgɛ a n'a hɛrɛ ko an t'o lajigin illa bi qadarin f'an b'a jigin ni damajira ye damajira min kɛra dɔnfɛn ye anw masa de ye fiɲɛ ci fiɲɛ min kɛra kabasow gosilibaga ye anw masa ye ji jigin mina samaayi ka bɔ san nɔ anw masa ye aw adamadenw lamin o ji la aw adamadenw ma kɛ bixaazinina maralibagaw ye lahu sanji in na dɛ jamana waati la an b'a na aw t'aw bolo dɛ ala de bɛ na n'a ye o ye haramu ye a bɛ se ka bɛn min na dɔnnibagaw yɛrɛ kumana min kan dɔɔnin dɔrɔn o ye fɛn ye o ye o ye o ye hiji ye hiji wagati n'a bɔr'o la muso ka furakisɛ ta k'i kana laada ye sunkalo kɔnɔ o tuma e ye ala kɛ kodɔnbali ye ala ko ko ne yɛrɛ laada min nana i la k'o binna k'i t'o sara k'i t'o sara i bɛ seli in dɔrɔn de sara Allahu akbar cɛ tile i b'a tile sara tile seli i t'o de sara i bɛ sun sara i b'a sara wagati la mɛ wagati min ye wagati wɛrɛ ye ala de b'a kalama n'i tora k'a kɛ ni bana min y'i minɛ la a b'i faga dɛ aw minnu bɛ furakisɛ ta la ko règle ka dɔn n'a tora ka jɔ ni bana min y'i minɛ i bɛ sa dɛ wa inna anw masa anw tigitigi anw de bɛ maa ɲɛnamaya anw de bɛ mɔgɔ faga anw tigitigi anw de bɛ da diɲɛ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ta walayi maa minnu tɛmɛna anw masa ye olu dɔn kabini adamadenw na ka bɔ an fa adama na ka na bila bi la maa maa tɛmɛna an b'a bɛɛ kalama musafirina walayi maa minnu tolen bɛ n'u ma na fɔlɔ anw masa b'o kalama i k'a dɔn i ma ala tigitigi ale de bɛna u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn alahu taala ale ka kiri bɛnnen don a ka baaraw rɔ dɔnni masa n'a ka danfɛnw ye walayi anw masa ye adamaden da ka bɔ bɔgɔ jalan na ka bɔ bɔgɔfin na min kulɔri yɛlɛmanen bɛ jinɛw fa ibilisa anw masa y'o da min kabulu ka bɔ adama dali ɲɛ samumi ka bɔ tɛmɛni tasuma kan tɛmɛni tasuma ka bɔ nɔrɔ la tasuma la tɛmɛni tasuma ye jumɛn ye komi sudeliw u bɛ fɛn min kɛ ka sudeli kɛ tasuma min bɛ sude kɛ n'a bɛ n'a dara fɛn kan a bɛ taa bɔ a kɔfɛ i y'a faamuya o tasuma bɛ cogo min adama sɛtanɛ dara o de la e ka wagati ko suma tuma min n'i ma ko lilmalayikati mɛlɛkɛw ma ne ala ne ye dalibaga ye adamaden na n bɛna bɔ bɔgɔjalan na n'o bɔra bɔgɔfin na min kulɔri yɛlɛmanen bɛ tuma na min n'i ye adamaden dakɛɲɛ n'i ye fiyɛli kɛ adamaden na min ruhi kabini n ka ni la fakaw aw ka bin sajidina sujudubaaw ye adamaden ye nin kelen malika bɛɛ ye sujudu bin kulluhum a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛɛ lajɛlen illa ibilisa f'a mana kɛ ibilisa ye ale y'i ban an yakuna ni ma ale ka kɛ ma sajidina ka fara sujudubaaw kan masaw taala ko a ma ya ibilisa wo mun y'i bali n'i ma sɔn ka kɛ ma sajidina ka fara sujudubagaw kan sɛtanɛ ko ne sɛtanɛ ma kɛ li asujuda a man kan ne ye ne ka sujudu bin adamaden ye i ye adamaden min da ka bɔ bɔgɔ jalan na n'o bɔra bɔgɔfin na min kulɔri yɛlɛmanen bɛ alahu taala ko e tuma e ka bɔ sa alijinɛ kɔnɔ i k'a dɔn e rajimu e kɛra farilakɛdun fɛn ye i k'a dɔn ne ala ka danga o b'i kan ila yawmi ila yawmi din o da sali kiyama don ma sɛtanɛ ko ya ma e ka ne ɲɛna filɛ ila yawmi yub'athuna fo ka taa don min n'u maaw kunun don min ala ko fa innaka i k'a dɔn e e ye ɲɛnafilɛ fɛn ye ila yawmil waqti ka taa wagati ka don ma min ye wagati dɔnnen n'o ye burufiyɛ fɔlɔ don ye o yɔrɔ bɛ sɛtanɛ ko ala ma ya ma aghwaytani komi i ye ne lafili adama sababu la wallahi ne bɛna ala kutaw masiri lahum adamadenw ye dugukolo kan wallahi n bɛna adamaden bɛɛ lajɛlen lafili ajma'ina a bɛɛ lajɛlen ko n'a kɛra i ka jɔnw ye almukhlasin minnu kɛra bato jɛyabaga ye kabini muminun na masaw taala fana ko a ma a ko nin lamɛn n bɛna min f'i ye nin ye nin nin ye sira tilennen ye ne ala ka mustaqimu min ye siraba tilennen o ye jumɛn ye ne ala ka mumini jɔn ɲumanw Sultanun dalu tɛ laka i bolo ale olu ka n'i b'o sɔrɔ k'o lafili ko n'a kɛra maa min. Ko a ka y'a ka tigɛ k'a ka biro kɔnɔ sara wali saraw saraw n'a yɛrɛ ka sara. Ko ka dugawu k'a ye wa? A silamɛw muso dɔ nana sɔrɔ k'an ka dugawu k'a ye. Fa b'a a ka biro kɔnɔ fɔra ko k'a ka saki ta ale yɛrɛ mɔgɔ ale ka wari b'a kɔnɔ maaw bɛ sara ni wari min ye o b'a kɔnɔ f'an ka dugawu k'a ye ala m'a yera ala k'a ye amma illa man fa mana kɛ maa min ni maa min tugur'i kɔ minal ghawina kabini maa fililenw na i k'a dɔn jahanama o y'olu ka layidu ta yɔrɔ ye ajma'in o bɛɛ lajɛlen bonda 7 bɛ jahanama la bonda o bonda kabini kafiriw la juzu'un ni yɔrɔ bɛ yen maqsumun min kɛra tilamɛn ye i k'a dɔn ala ɲɛ siranya jɔnw fi jannatin olu bɛ nakɔ forow kɔnɔ u bɛ kɔbolow kɔnɔ udkhuluha malikaw b'a fɔ ma aw ka don alijinɛ kɔnɔ ni kisi ye aw hakili lasigilen san'u ka don anw masa ye fɛn bɛɛ fosi fɛn min b'u kɔgɔ disi la min ghillin kabini mɔnɛrɔminɛ ni hasidiya la an ye u b'u dusukun na k'u bɛɛ kɛ balima kelen ye u bɛ nɛgɛliw kan mutakabilina bɛɛ sigilen bɛ k'i ɲɛsin ɲɔgɔn ma sɛgɛn tɛ alijinɛdenw sɔrɔ fiha alijinɛ kɔnɔ alijinɛdenw ma kɛ bimukharajina bɔbagaw ye minha alijinɛ kɔnɔ ya rabbi ala ma jira n'aw ma ya muhamadu i ka ne ka jɔnw kibaruya a f'u ye ko ne ala ne tigitigi ne de ye yafa masa ye ko ne de ye hinɛ masa ye a f'u ye ko ne ka lazaba wa o lazaba o de ye lazaba ye alalim bɛ maa dimi n ka jɔnw kibaruya an dayfi ibrahima ka bɔ nabila ibrahima ka dunanw ma n'o ye dunan cɛ 13 in ye wagati min n'olu donna nabila ibrahima kan olu ko u k'a ma ko kisi bɛ a yɛrɛ fɛnɛ ko i k'a dɔn anw anw sirannen bɛ min komi aw ɲɛ ciden ninnu ko i kana siran anw nubashiruka an nan'i nisɔndiya ni cɛnin ye ali min min kɛra dɔɔnin caman dunke ye nin kɛlen nabila ibrahima ko yala aw ye aw bɛna ne nisɔndiya ni den ye ni ma ala ni ma an masaniyal kibaru kɔrɔ kɛlen ko ka ne sɔrɔ fɛn kelen bɛ jumɛn don tubashirun n'a bɛ nisɔndiya n'o ye alikaw k'a ma basharina anw nana e nisɔndiya bil haqqi ni tiɲɛ de ye e kana kɛ minal qanitina jigilatigɛbaga dɔ ye ala taala ka hinɛ la jigilatigɛ de ye jurumu jugumanba ye jigilatigɛ ka jugu dɛ ale jurumu ale jurumu ka bon jurumu bɛɛ ye Allahu akbar o kɛlen nabila ibrahima ko dunan ninnu ma fama o ma ka kala nabila ibrahima ko a ko maa si t'i jigilatigɛ n'o b'a jigilatigɛ rahmati rabbihi kabini an ma ka hinɛ la fo n'a kɛra maa fililenw ye nabila ibrahima k'u masa mun y'aw ka ɲinifɛn ye ayyuha almursaluna y'aw cidenw o kɛlen seyidina jibril n'a ɲɔgɔn a taama ɲɔgɔn 13 in ko nabila ibrahima ma i k'a dɔn anw ursilna u y'anw ci ila qawmin ka taa maaw de halakili ma maa minnu kɛra filankafow ye fo n'a kɛra nabila lutu ka sokɔnɔmɔgɔw ye anw lamunajjuhum an y'olu kisibaga ye olu bɛɛ lajɛlen fo n'a kɛra a muso ye qadarna an y'a latigɛ ka fɔ muso in laminal ghabirin maa minnu bɛ to lazaba gɔngɔn na muso in y'olu dɔ ye tuma min almursaluna kira kira kiraw na ciden ninnu na nabilayi lutu ka sokɔnɔmɔgɔw ma nabilayi lutu k'u ma i k'a dɔn aw aw ye maaw ye an t'aw dɔn dɛ ciden ninnu ko an t'aw dɔn an b'a dɔn o kuma bila anw nan'i ma bima ni fɛn de ye i ka maaw kɛra yamtaruna u sigalen bɛ fi fɛn min na n'o ye ala ka lazaba ye wa ataynaka anw nan'i ma ni tiɲɛ ye wa inna i k'a dɔn anw anw ye tiɲɛfɔbaga de ye an ka kɔrɔfɔ la e ka surɔ taama kɛ ni dunkew ye kabini sufɛ i n'i ka mɔgɔw ka bɔ sufɛ 10 heures tuma kabini su la sabi adibarahum i da u kɔ kan i k'u nɔ minɛ maa kelen kan'i kɔfilɛ kabini aw la aw ka tɛmɛ a ye su ka taa yɔrɔ min n'u b'aw yamaru ni yen taali ye n'o ye sami ye wa qadayna dhalika lamra anw masa y'o ko in wahayi ka taa nabilayi lutu ma an y'a fɔ a ye k'a b'i ka mɔgɔ ninnu kɔ maqtu'un o ye tigɛfɛn ye Musbihina hala kawni sɔgɔmada joona fɛ. Tuma min ni nin kɛra dugu dungew n'o ye Saduminkaw ye, olu nana sa, olu ka nisɔndiya ko kamalenninw bɛ Nabila Lutu ka so. Nabila Lutu k'u ma, a ko a ma k'a dɔn ninnu minnu filɛ dayifi, ninnu ye ne ka dunanw ye, a kana ne malo n ka dunanw cɛrɔ, a ye siran Ala ɲɛ, wala tukhzuna, a kana n lamaloya. Nin kɛlen Saduminkaw ko Nabila Lutu ma, awa lam nanhaka, yala anw m'e bali wa, anil alamina, ka bɔ adamadenw fɛ dunanjigi ma? Nabila Lutu ko, ninnu minnu filɛ banatiya, ninnu ye n denmuso ye, a ye na in kuntum, n'aw kɛra baarakɛbaga ye baara la, bɛ fɛn min laɲini ye, na n ka denmusow furaw ma. Ɔ cɛ, ni yɛrɛ sera kabako ma, kuranɛ ala kuranɛ i b'a dɔn laamuruka. A ko cɛw, cɛ jumɛn ko don? Rasulullah ko don. A ko cɛw, n kalila ni si ye, cɛw, n kali ni si ye, innahu, i k'a dɔn Nabilayi Lutu ka mɔgɔw, yamahuna, olu bɛ kɔnɔ sira la, lafi sakaratihim, u ka ala kuta dulɔ suli la ni cɛniya n'a a dulɔ wuli fɛ, ni bere ma den kun fiye wa, i tɛ jigin kosɛbɛ. Ne tɛ dɛ, Ala de don. Laamuruka, cɛw, ɲɛ kɛli si la, innahu, i k'a dɔn Nabilayi Lutu ka mɔgɔw, olu bɛ kunnasiri la, lafi sakiratihim, olu ka dulɔ sulenya la. Nin kɛlen pɛrɛnkan y'u minɛ, mushrikina, ala ko ni tile bɔ waati, ka du min dugu sanfɛla, anw masa y'o kɛ a dugumala ye, an ye bɛlɛkisɛ kɛ sankisɛ ye k'o suuru Saduminkaw kan kabini jahanama bɔgɔ mɔni na. Inna la ayatin, i k'a dɔn kabako caman bɛ Saduminkaw halaki cogo ni bɛlɛkisɛ in ye, kabako caman b'o la. Maa minnu bɛ taamasiyɛn minɛw kɛ, awɔ, n'i bɛ taamasiyɛn minɛ kɛ, nin farakuru de y'u sɔrɔ. Farakuru in bɔra min, i b'i miiri o la fɔlɔ. Farakuru in dilanna cogo di Ala fɛ, i b'i miiri o la fɔlɔ. O ye mutawasimina ye, a bɛna se, a bɛna se muminun ta ma, an b'o kɛ ten. A ko la ayatan dɔrɔn. Allahu akbar. Wa innaha, i k'a dɔn Saduminkaw, Sadumi bɛ siraba tilennen kan, muqimin, min ye sira tilennen ni magankaw bɛ taa Sami, u bɛ tɛmɛ a la, nɔ ma a nɔ a ma kɔrɔ fɔlɔ, a bɛ yen. I k'a dɔn kaba a ma caya dɛ. A ko inna la ayata, i k'a dɔn kabako bɛɛ Saduminkaw halakeli la, lilmuminina, muminu minnu tɛ miiri dɔ wɛrɛ la, u ye Ala kuta dɔrɔn, a y'u baro. Ɔ farakuru in dilanna sa dɛ, a bɔra yen san dɛ, tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kan sisan cogo min, o fɛnɛ o ma, i ma balo o fɛnɛ la o, parce que a fɔra, a fɔra ye, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Ala tɛ, Ala tɛ dɔn f'i k'i miiri. Awalam yatafakkaru, a tɔ bila, awalam yatafakkaru ma bi sahibihim min jinna, ma se k'i miiri ka bɔ faatu ka sira la. Allahu akbar. I k'a dɔn nziminti dungew kun kɛra, olu kɛra yɛrɛkun tɔɲɔnibagaw ye. Nin Nabilayi Shuaibu ka maaw de ye. Tuma min ni nziminti dungew ye tɔɲɔni kɛ, anw masa ye tajuru sarabɔ kɛ, o la an y'u halaki. Sadumi dugu ani nziminti dugu dungew ka dugu, o dugu fila o bɛ siraba jɛlen kan, mubini, min bangenen bɛ magankaw ye. Walayi, kɔfɔlɔ dungew, olu ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na. Kɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Nabi ne ye Samudakaw ka kibaruya ye. Wa atainahum, anw masa ye Samudakaw sɔn an ka kabakow la, an y'o bɛɛ don ɲaamɛ kelen na ka d'u ma. Samudakaw kɛra mu'ridina, kɔdima ye, ani ha ka bɔ kabako in filɛli ma. Samudakaw kun kɛra buyutan, u kun bɛ sow dɛsɛ kabini kuluw la. O hakilila sigilen bɛ ko so tɛ bin u kan, o hakilila sigilen bɛ o don k'a tɛ bin u kan. U ka dɔnni, dɔnni min b'u la bi, anw bɛ dɔnni kan sisan, an ka dɔnnibagaw wulila, olu bɛ tunneliw dilan, tunnel. Nka sa anw ka dɔnnibagaw bɛ tinɛli min dilan, o dɔ bɛ suruw kan, o dɔ bɛ yuru mɔgɔw kan. A bɛ don yɔrɔ kelen tɛ, a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Farajɛ don dɛ. Allahu akbar. Nin kɛlen Seyidina Jibril ka pɛrɛnkan y'u minɛ. Ala k'aw ni sɔgɔma joona fɛ. Aw na ma fɛn ma se ka nafa ɲa ka bɔ samudakaw ma. O kɛra yakisibuna, u bɛ fɛn min baara kabini sangasobaw jɔli ni dugumasow jɔli la. Anw masa ma sankolo 7 da, an ma dugumakolo 7 da, an ma fɛn da min bɛ sankolo ni dugukolo cɛ illa bil haqqi, fo an y'a da ni tiɲɛ de ye. I k'a dɔn alikiyama sanga laatiyatun ye nafɛn ye. Ya Muhamadu, yafa i ka mɔgɔw ma safa yafa cogo la, yafa cogo min cɛ ka ɲi. I k'a dɔn i ma ala tigi tigi alkhalaku, ale de ye dali caman masa ye, dɔnni masa don. Bɔn ni khalaku, n'i y'a lajɛ adamaden bɛ ni khalaku de ni ɲɔgɔn cɛ. N'i dara, i mana bɔ i ba de bɔ kɔnɔ, i dalen ɲɛ bɛ yen, tulo bɛ yen, tulo bɛ lamɛnni kɛ, farikolo bɛ sɔmi ni fɛn goni ye, a bɛ sɔmi ni fɛn sumanen ye. Ni san 2 dafara, a bɛ n'i bɔ nin cogo la ka na modification wɛrɛ don i la. San 2 o san 2, modification bɛ don adamaden na. I b'o dɔn mun na? N'i yɛrɛ bɛ ka kɔrɔbaya, i kɔrɔbayalen tuma sa, i bɛna dɔn. I bɛ san 2 dɔ kɛ, hakili sigilen bɛ. San 2 dɔ bɛna kɛ dɔrɔn, farikolo fan dɔ bɛ cogo dɔ yira i la. O min y'o ye, ala b'i kalama, a ma k'a kɔ. Inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. O don ala ka kiraw b'o de dɔn. N'i ye baara jugu k'u ɲɛna sisan, u b'a dɔn k'i tɛ to ka baara ɲuman b'i bolo kɔfɛ ka na. Waliyubaw b'o de dɔn. Baara jugukɛla bɛ na, u b'a tigi kunbɛn, a b'a dɔn, a dɔn, i b'a sɔrɔ a dɔw ka baara jugu sera a dan na, u ser'e ma o don. Maa dɔw bɛ yen, u b'a lajɛlen. Maa bɛna se ma k'a kɛ maa kunna ni maa mago ɲanen ye. N'i y'o dugawu kɛ, ni dugawu jaabira, ni su kora walima dugu jɛra, maa min solila ka n'i wulila k'a tigi sɔrɔ, karisa ni mago in bɛ ne nana f'i ye, i b'a fɔ ko nin wari in di yan, i b'a minɛ k'a dun, i k'a dɔn ala y'a ye dugawu min kɛ o jaabilen don, ale mago ɲalen don. Kosɛbɛ, fo ka fo i ka se nin degré ma dɛ, dugawu jaabi nin de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye. Maa bɛ san 20 kɛ ala tɔgɔ kan k'a wurudi ka sɔrɔ Musa Jago ma na. Ala tɔgɔ ka ɲi, foyi t'a la, jate ka ɲi, i yɛrɛ ka ɲi. O tuma b'a fɔ k'i u b'a fɔ ko k'i ka dumuni sɛgɛsɛgɛ, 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 i ka dumuni u b'a fɔ ko k'o sɛgɛsɛgɛ, o ye mɛlɛkɛw ye. I bɛ min dun o de don. N ko tubabuw y'o de dɔn, n m'a f'i ye n ko sɔgɔma la nin na a nalen Bamakɔ ye, o nani dɔrɔmɛ 6000 ye ka na d'a ma. O 6000 in bɔra sugunubaw bɛ wari min di. N'a kun donna i kɔnɔ dɔrɔn a banna, i ɲɛ fiyɛna. An b'o de f'i ye. E b'o ɲɔgɔn caman dun. N'i taara mawuludu da, silamɛw dumuni min tobi ala kɛra kanu kosɔn, n'i y'o lɔman kelen dun dɔrɔn, a bɛ nin tasuma min fagara nin b'o minɛ. Mawuludu dumuni. An ka taa cɛ wa, an ka taa. Denmisɛnw b'a da ko a f'aw ye. A ko mawuludu sɔrɔli k'a ma daminɛ bi. N'ale tun bɛ taa ka mawuludu dɔgɔ ɲini yɔrɔ la wagati min, u b'a fɔ ko yɛrɛyɛrɛnciw filɛ. Bɔn ko moriw yɛrɛ de tun b'a fɔ fɔlɔ, mawuludukɛlaw ma yan fɔlɔ, ko yɛrɛyɛrɛnciw. K'an ka tugu mawuludu la. Han? A ko Bamakɔ bɛɛ ka don mawuludu la. I tilarikɛla kɛlen. Foyi tɛ sɔrɔ ni tigɛ tɛ. Mawuludu selen. O y'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ye. K'i ka mawuludu tɛgɛ ɲina. Ko mun na ko sukaro tɛ sɔrɔ a ye notigi kɔrɔ k'o ci gouverneur ma ko ka sukaro débloqué a mako bɛ fɛn fɛn na ko k'o d'a ma ko ba cɛkɔrɔba k'a ye sukaro sɔrɔ mun na k'a ko k'a ye mawuludu kɛ ko tubabu ye sukaro labila ye o yɔrɔ bɛ bɔ ko alimami bɛ notigi ka taa sukaro ɲini na Allahu akbar wallahi anw masa ye Muhammadu sɔn sabu an 7 la kabini fila fila kɛ fila filankɛ la an ye kuranɛ d'i ma alazima min ye kuranɛba ye ayi na i ka i ɲɛ fila i ka n'o bama ilama ka taa fɛn lajɛ anw muso ye anw masa ye jamakulu minnu daamu ni fɛn min ye kabini adamadenw n'an ye nafolo min d'u ma n'an ye se dawula min d'u ma ka n'o lajɛ e kana fojunu alayhimu ka n'u ma sɔn ka limaniya jana i k'i kama majigin lilmuminina mumini bari kuranɛ b'i bolo kaba banna e k'a fɔ ne Muhammadu ne tigitigi ne de ye bagabagalibaga ye alimubinu min ka bagabagali bangenen bɛ kama anzalna i n'a fɔ an ye lasaba jigin cogo min maaw ka maa minnu ye u yɛrɛ tila tila n'o ye yahudiya ni nasara ye maa minnu jaalul qur'an maa minnu y'u ka kalanfɛn kɛ idina juzu juzu ye n kalila n'i ma ye lanasalannahum walahi an bɛn'u ɲininka olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ fɛn ma o kɛra yamaluna bɛ fɛn min baara parce que dan e ka cili kɛ ni fɛn ye o b'i yamaru ni fɛn min ye e k'i kɔ di aw filankafow ma anw masa anw y'i wasa alimustaziina yɛlɛbɔrabagaw tɔɔrɔ la yɛlɛbɔrabaga minnu ye ala wɛrɛ kɛ ma Allah ye ka fara ala kan akara min ye ala wɛrɛ ye wajibi don ya'lamuna yɛlɛbɔra in kɔlaba u bɛna dɔn wallahi anw masa b'a dɔn annaka k'a fɔ e Muhammadu i kɔgɔdisi bɛ koron bima ni kumakan ye ala juguw bɛ min f'i ye an y'a dɔn a b'i tɔɔrɔ nka sɛ e ka subhanallah fɔ kɛ bihamdi rabbika ni matanu ye e ka kɛ mina sajidina sujudubaw dɔ ye e k'i ma bato ata ya'tiyakal yaqin fo saya ka n'i ma n'o ye danganiya ye ko di jeni jawara an balimakɛ jawara n bɛna an balimakɛ makɛnɛ f'an ka dugawu k'a ye ala ka kɛnɛya ni lafiya d'an n'a ma nin ye nahali nin ye didenw kofɔ suran ye man ka don fo n'a kɛra wa ina aqabtum n'o ye aya laban ye a n'a kɛra o ye a bɛɛ lajɛlen aya 128 de bɛ suran in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ata amurullah ala ka yamarukan nana nin jiginna yɔrɔ min kira wulila a wulila k'i jɔ ko ala ka yamaru nana bi sigatil madi mo ata amurullah ala ka yamarukan nana aw ka goniya aw kana goniya ɲini saniya bɛ ala ye wa taala ala se kɔrɔtara ka bɔ fɛn ma a kafiru bɛ min filankafoya n'a ye ala de bɛ mɛlɛkɛw jigin birroyi ni wahayi ye kabini a ka yamarukan na a b'a u lajigin maa kan ni maa min y'a ja kabini a ka jɔnw na n'o ye nabi ɲumanw ye a b'a fɔ nabi ɲuman ninnu ma aw ka taa kafiruw bagabagali k'a fɔ ko n ye la ila maa wɛrɛ tɛ illa ana fo n'a kɛra ni Alahu taala kelen ye aw ka siran ni ala kelen pe ɲɛ ala ye sankolo 7 da ani dugumakolo 7 y'a da bil haqi ni tiɲɛ de ye ala se kɔrɔtara amma ka bɔ fɛn ma o bɛ fɛn min filankafoya ala ma ala ye adamaden da min nutfatin ka bɔ maniji la i ye o adamaden kelen sɔrɔ ka se minnu kɛra kɛlɛɲɔgɔn ye ala la min ka kɛlɛ bangenen bɛ o b'i bolo o bɛ sigiyɔrɔ ka kolokurunkoro talen mumulen nase ko yala jeli bɛ se ka ɲɛnɛmaya nin kɛlen ko buguri ye a yɛrɛ ɲinɛna a yɛrɛ dacogo kɔ a yɛrɛ bɔra maniji de la Alahu akibaru wala nka ma sokɔnɔ baganw khalaqaha ala ye olu da lakum aw adamadenw ɲaamɛ ni saga ni ba ni misi nɛnɛ ɲɔnifɛn bɛ bagan ninnu na a b'a si kan k'o kɛ kasa ye min bɛ nɛnɛ don aw ni nɛnɛ cɛ Nafa caman b'aw ye kabini aw denw sogo dunni ni a nɔnɔ minni na n'a bɛ yɛlɛ u kɔrɔ. A bɛ dumuni kɛ mina bagan ninnu yɛrɛ sogo la. Cɛɲɛ b'aw ye fiha a ka misiw la. Wagati min turihuna ni misiw bɛ segin ka na u wɛrɛ la. I bɛ n'i jɔ wɛrɛ da la ka misiw nali makɔnɔ. Misiw natɔ kana don wɛrɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ wa hinɛ ni wagati min n'a b'u labɔ ka taa dumunikɛyɔrɔ la sɔgɔmada fɛ. Misi nturaw ani sagajiw olu bɛ donni kɛ a ka doniw na ka taa dugu ma lamtakunu aw kuma kɛ dugu min sebaga ye ni doni ye la bishikki lanfusi fana kɛra ni ka gɛlɛya ye i k'a dɔn aw ma ala hinɛ hinɛ masa ye n'aw ye a bɛ hinɛ aw la ka tɛmɛ aw fa n'aw baw kan ale de ye so da ala de ye falibaw da ale de ye falininkurunin da litarikabuha mun kosɔn a ka yɛlɛ u kɔrɔ a y'a kɛ masiri ye ala bɛ fɛn da la ta'lamuna aw tɛ fɛn min dɔn wa qasdu sabili ka maa kana ka bila sira batilennin kan o bɛ Alahu taala de kan wa minha masa sira dɔw bɛ yen jairun olu ye sira jɛngɛnnen ye dɛ o tɛ ala ka sira ye n'a kun ye ala ja ala ko na aw kana aw bɛɛ lajɛlen ka taa a ka diinɛ ma ala ale de ye masa ye a ye ji jigin mina samaayi ka bɔ san nɔ aw ye sharabun aw ka minnijiw b'o ji la wa shajarun yiriw bɛ bɔ o ji in de la a b'a ka baganw gɛngɛ fi o yiri foniw ni o bin falenni na ale de bɛ ɲɔ foni aw ye ni ji ye ale de bɛ zeyituna fala aw ye wa nakhil ale de bɛ ntamaro fala aw ye ani rezɛnw ani yiriden yiridiman kelen yiriden kelen kelen bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn kabako bɛɛ fi zalika sanji ka fɛn nalen fɛn foniw na kabako b'a la maaw ye yatafakkaruna maa minnu bɛ miiri a y'o kɛ la ayatan a m'a kɛ caman ye a bɛ a ko cogo di ala de ye su kolo aw ye a ye tile kolo aw ye a ye tile den kolo aw ye a ye kalo kolo aw ye a ye dolow kolo aw ye ala k'aw ni ninnu kɛra kolofɛnw ye yamurihi n'ale ala ka yamarukan n'a ka jɛ ye la ayatin a k'a dɔn kabako caman bɛ su kololi la parce que su ni sanji tɛ kelen ye ayi sanji n'a nana a bɛna dugukolo de kan fɛn fɛn bɛ balo la o bɛɛ ye dugukolo kan n'a ye bon ninnu a filɛ ka minnu fɔ sisan ninnu ye sanfɛfɛnw ye dolo dolo dɔw bɛ yen o tɛ sankolo kelen na dɔw tɛ sankolo kelen na ah n ka cɛ masa b'i da i bɛ dilancogo min a b'o ɲɛdɔn min ka ɲi ma a b'o da i ye Allahu akbar kabako ba kabako caman b'a la maaw ye maa minnu bɛ hakili sɔrɔ wama ala ye fɛn kolo aw ye a ye fɛn min da lakum aw ye dugukolo kan kabini fɛn ɲɛnamaw ni binw ni ɲɔw la alwanuhu ala kaw n'o kulɛriw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ i k'a dɔn kabako bɛɛ fi zalika o fana la maaw ye yazakkaruna maa minnu bɛ waajuli minɛ o huwa ala ale de ye masa ye ale de ye bakolo a ye baji kolo aw ye litakulu min kosɔn aw ka dumuni kɛ ba la sogo la fariya min ye sogo kɛnɛ n'o ye jɛgɛ ye hiliyatan a ka masiri bɔli ɲini baji la n'a bɛ masiri ninnu dɔw kan na ne tun bɛ min fɛ i tɛ kurun ye a bɛ ka ji fara a bɛ ka farali kɛ n'a ji ye fee ji la ala ye nin kɛ mun kosɔn aw ka ɲinini kɛ kabini ale ka sumandiya la a dɔrɔ aw tashkuruna ne se ka barika da Alahu taala ye kuluba sabatilenw ala y'o fili dugukolo kan dugukolo kana lamaga lamaga de komuna wa adamadenw ye a ye kɔba caman ci dugukolo kan a ye siratigiw ci dugukolo kan a dɔrɔ aw taataduna ana kana ka taa ka taa yɔrɔw dugu la.